Ikoro sibiri bugu de ka kɛnɛ ka yan bi dɔwɛrɛ tɛ ɲamanto in cɛra ka bɔ an dala an kɔntannen don nka an bɛ se yan nɔ an bɛ na vraiment ka na an ka kɔntan k'o yira mɔgɔ min ye ɲama in cɛ Seydou Nantumɛ a ye ɲama in cɛ nka an bɛ se yan nɔ hɔrɔnya la bonya bɛ yen bonya masegin bɛ yen a ye ɲama in cɛ bi nka an bɛ na ka na fo ka segin k'a fo population riveraine tɔgɔ la commune 4 tɔgɔ la k'a ye ɲama in cɛ hali bi Ala ka barika don a ka baara la hali bi a ka ni ɲɔgɔnna caman kɛ commune 4 kɔnɔ a ka ni ɲɔgɔnna caman kɛ Mali kɔnɔ donc o kɔfɛ collectif ka laɲinikan ye filanan ye jumɛn ye Seydou Nantumɛ foli kɔfɛ donc o collectif ye laɲini de kɛ k'o ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que ko ɲama in b'anw dala nin y'a san 14 ye donc o kɔfɛ an ye lettre ci président Assimi Goïta ma Assimi Goïta ale de ye solution in bi Maliko la donc k'an dalen don a la an tɛ fɛ bi ɲama wɛrɛ ka bɔ yan tuguni donc o lettre n bɛna lettre in kalan tubabukan na komi diɲɛ mɔgɔ bɛ k'a lamɛn bɛɛ de bɛ k'a lamɛn ko collectif des familles riveraines objet délocalisation du dépôt d'ordures de Lafiabougou pour raison de santé et autres. Monsieur le Président de la Transition, Monsieur le Président, nous venons par la présente vous demander de bien vouloir engager des actions rapides pour délocaliser le dépôt d'ordures de Lafiabougou en commune 4 du district de Bamako pour un autre endroit pour raison de santé publique. Le dépôt en question ne respecte pas les caractères du dépôt de transit depuis 14 ans et touche négativement à la santé de la population riveraine. Il nous rend malades avec toutes sortes de maladies, cancers et autres. Il a fait des familles sans puits, des boutiques sans clients, des bailleurs sans locataires. Le dit dépôt est aussi situé à côté du cimetière, notre dernier lieu de repos dont l'accès est devenu un parcours de combattants à cause de l'inondation chaque année. Enfin, le dépôt d'ordures de Lafiabougou est un nid de grands bandits et entretien d'insécurité dans le quartier et dans la commune 4 en particulier. Monsieur le Président, constatant les différentes difficultés que subissent nous, familles riveraines, du dépôt d'ordures de Lafiabougou, réclamons sa fermeture définitive après l'enlèvement. Monsieur le Président, nous vous demandons de bien vouloir accorder une grande importance à cette requête et la considérer comme un cri de cœur de plus de 400 chefs de famille. Applaudissez. Des restaurations, boutiques et des restaurations et boutiques en grande détresse. Par ailleurs, le collectif félicite le gouverneur du district pour sa grandeur, le tout nouveau ministre de l'Environnement pour son anticipation dans la gestion du dépôt, particulièrement l'entreprise Toguna pour son patriotisme, et propose que le site de dépôt soit un espace vert ou qu'on ajoute au cimetière qui devient de plus en plus petit compte tenu de son utilisation par tous les quartiers. Comptant sur votre bonne compréhension, veuillez agréer, Monsieur le Président, l'expression de notre considération et notre salutation distinguée. Voilà. Assimi. Donc, en quelques mots. Voilà, et code dépôt de transit, Monsieur le Président de la République respiratoire au Chamansé Mouroma. Monsieur le Président, code dépôt de transit, il y a des Kabourdon de Krefé, il y a des familles de Krefé. Sans Fanganga Choutaka do Koko de fait. Monsieur le Président, oui, Geleabaye Auma. Monsieur le Président, code dépôt de transit, il y a Sababouye Morodon Nimbora Yano. Parce que Bandou Boulou de dépôt Kofé, Akera Sababouye Don Nimbora. Monsieur le Président, quand on a un talent qu'on fait, quand on a fait une famille riveraine, on est malien, on a Kenya, on a Tabala façon fait, on a fait dépôt de transit, on a voulu boyano. Nyamangana boyan blé. Monsieur le Président, quand on fait, au collectif Balangini, quand on a fait boyan blé, on a l'adje, on a une action citoyenne que nous avons ka jateminɛ préservation de l'environnement n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ye an yɛrɛ fɛnɛ b'an sen don o la bi k'an bɛna yiri dɔ turu yɔrɔ in na pour que a ka kɛ yɔrɔ jɛyalen a ka kɛ yɔrɔ sanuyalen. Monsieur le Président, k'o kɔfɛ collectif ko k'a bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o ye ministre de l'environnement ye a ka baara teliya ko ɲuman na a sigira dɔrɔn a wulila ka na vraiment ka na ɲama in cɛli teliya mais o kɔfɛ k'u bɛ foli da gouverneur kan. Parce que an ye lasigi caman kɛ gouverneur fɛ yen
a y'an bonya a y'an karama k'a ka bonya la a ka mabaya k'an b'a fo o la mais ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Toguna fo Toguna vraiment malien ka ca mais malien bɛɛ tɛ se ka nin kɛ milliard bɛ malien caman kun mais caman tɛ se ka kariya k'a donni na donc an bɛ Toguna fo Ala ka barika don a ka baara la a n'a baarakɛɲɔgɔnw depuis u nana ka baara daminɛ yan u y'an bonya u y'an karama donc an yɛrɛ b'u bonya an bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo mɛn baara la ko collectif ka kumakan laban don an tɛ fɛ yan ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye bilen pour que an ka lafiya sɔrɔ k'an da an siso kɔnɔ an b'a préféré ka wari caman sara ka taa ɲaman bɔn yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ u ka wusa kalo o kalo an ka taa fura san ka don an denw na donc o de y'an ka kumakan laban ye ka da an ka jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan kuma man di da kelen na i komi tɔw bɛ yan donc n bɛ kuma d'u ma u fana k'u hakilina yira donc hali bi Ala ka kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Abdou Gakou. Mais d'intervenant. Salam alaikum. Malien Anoula. Malien Anoula. Ani sengé. Ambe famaw fo. Min b'an ka kɛlɛw kɛ pour que an ka se ka sinɔgɔ an musow n'an denw kɛrɛfɛ n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye an b'u fo minnu tanyara minnu banana an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen komi n dɔgɔnin tilala kuma bɛɛ lajɛlen Tuguna an b'a fo an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u k'u hakili to an na ɲama in a tun tɛ tɔɔrɔ kɛ wagati min mɔgɔw y'a muɲu mais bi comprimé den kelen a bɛ 6000 de bɔ donc ni pikiri kɛra a la kini tɛ sɔrɔ k'a don so kɔnɔ kɔɲɔw nagasira wagatiw gorondera an tɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔ ye fɛn de don min nana a bɛ diɲɛ bɛɛ kun kan mais an b'a ɲini faamaw kɔni fɛ u k'u jija ka yan dilan an ye hali quartier kungo min mana se mɔgɔw bɛ se ka dalajɛ kɛ yɔrɔ minnu na hali kaburu la mobili minnu bɛ nana u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka sudon kɛ bari ni u m'o kɛ ni mɔgɔw nana sudon na fo mobili ka jɔ goudron kan mɔgɔw ka goudron dévier ka taa don yɔrɔ wɛrɛ la fɛn bɛɛ lajɛlen b'o o la ye mɔgɔw dun degulen don o don Ala sago a sago an bɛ faamaw fo an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ Ala kama o de y'an ka foli ye k'a lase faamaw ma. Merci cɛkɔrɔba. Ok, le deuxième intervenant. Isufu Keita. A don a la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ne tɔgɔ ye Isufu Keita. An kɔni an nisɔndiyalenba bɛɛ bi. Seydou nan tun bɛ a foli da t'an ma ɲama min cɛla ka bɔ kɛnɛ min na n'i y'o kɛ a foli sumani minan ye an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ o ɲan joli d'a ma tellement que an tɔɔrɔlen don degun min b'an kan Ala de b'a hakan dɔn a ye degun min wuli ka bɔ an kan Ala de b'a hakan dɔn anw tɛ se ka Seydou nan tuma fo ka s'a dan na an tɛ se k'a fo ka s'a dan na dɛ an bɛ ka caman fɔ alihamdulilayi an bɛ satɔ don minnu taara an bɛ duwawu k'olu ye an minnu bɛ yan an ma sa fɔlɔ dɛ mais an k'an hakili to ɲɔgɔn na o de cɛ ka ɲi anw kɔni anw ye dɔɔnin kɛ mais denmisɛnninw don olu ma fɛn ye dɛ mais mɔgɔ tɛ an na yan min ka kɛnɛ o tɛ yen o tɛ yen n'i y'an ta k'an visiter ka approfondi i bɛ taa fɛn y'an n'an ma sigi ni min ye o kumana fɛ mɔgɔ min kotɔ k'o degun ta k'o bɔ i da la o foli da t'an ma Ala de b'o sara an bɛ Seydou Nantumɛ fo an ka adamadenya foli la Ala ka baraka Ala k'a sara n'a ye an bɛ ɲɛmɔgɔw fana fo ka sigida mɔgɔw fo hali bi ten
an kɔni nisɔndiyalen don ɲama in cɛlen an ka laɲini ye jumɛn ye y'an kana kɛ ɲamabɔrɔ ye tugun an kɔni b'o de ɲini an ta kan dɛ an b'o ɲini faamaw fɛ u ka fara an kan dugukolo bɛɛ ye faamaw ta de ye a tɛ se k'a fɔ citoyen dɔ ma ko i bolo sin yɔrɔ dɔ la n ka ɲama bɔ ye n'i y'o fɔ i y'a nɛni de e ta ye dugukolo bɛɛ ye e tɛ se k'i bolo si dugukolo kɔfɛla wɔrɔ si la ko ɲama ka taa bɔ ye k'a tɛ bɔ ye ɲama man kan ka bɔ jama la o e ka y'a lajɛ a bɛ jama cɛ ma donc ni ala y'a kɛ mɔgɔ ɲuman dɔ sɔrɔla ka n'a cɛ ka bɔ an da la an b'a ɲini faamaw fɛ u k'a ka baara a don da la an yɛrɛ fana seko ye min ye an kɔni bɛ yan an y'a sigiɲɔgɔnw de ye an b'an seko kɛ pour que ɲama kana bɔ yan an ta kan dɛ an ta kan fewu n'a y'a fɔ k'an b'a kan an ta kan dɛ o kumana fɛ nin kuma in n'i ko nisɔnbagatɔ k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji m'a faga daji b'a faga an kɔni bɛ Seydina Ousmane fo an seko damajirɛ la dan tɛ min na dɛ hali bi ten ala k'a ɲa ka d'an ma an ka foli b'olu fana ma an ka foli b'olu fana ma minnu y'a cɛ an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye ala k'a ɲa ka d'an ma ala ka sababu man k'an ye ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma ala ka faamaw karaba an ye ala ka faamaw karaba an ye ala k'u fa ɲuman se an na ala k'u fa ɲuman se an na o tuma ne bɛ bɔ kuma la yan Allahumma salli ala Muhammad. Madame Betana est voilà, c'est bon. Bon, Jama Silamɛ n b'aw bɛɛ fo. Jama Silamɛ n b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya n ba ni n dɔgɔmuso ni n kɔrɔmuso ani n fa ni n kɔrɔkɛw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Lafiyabugukaw bi dan t'aw la an ka tiɲɛ fɔ dan t'aw la. Nin ɲama a bɔra cogo min na ka kɛlɛ kɛ ka nin ɲama cɛ donc ɲama cɛli kɔrɔ tɛ ko banna dɛ a ma ban dɛ an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la mɔgɔ dɔw bɛ ye jama la ko jama nin don jama nin tɛ dɛ jama juguw de don surtout ɲamanko la parce que dɔw ka balo bɛ ɲama de la yan ka su ko ka dugu jɛ olu b'an cɛ la dɔw bɛ an cɛ la yan nɔ n'olu ni bɛ bɔ ɲamanko na a bɛ bɔ an da la de donc o mɔgɔw fana b'an cɛ la donc si on ne pas faire attention an b'an bolo don an yɛrɛ ɲɛ la sisan an ye kɛlɛ kɛ an bɛɛ bɔra ka sɔrɔ na kuma fo k'a waleɲuman dɔn bɛɛ y'a dɔn a ye min kɛ sisan jama bɛɛ ɲɛ b'a la n'i nana bi k'i bɛn'i ka su don i bɛ content de n'i nana bi k'i bɛ tɛmɛ yan i bɛ content wagati dɔ tun kɛra safo i tɛ se ka tɛmɛ yan safo i tɛ tɛmɛ yan an b'a dɔn safo i tɛ se ka tɛmɛ yan n'u ma mugu ci la u b'i gosi k'i ka moto minɛ i la o caman sugu bɛ yan ni sɔrɔ n'an kuma sera ka fɛn sɔrɔ ka na ɲama ni k'a cɛ an bɛ se k'an jɔ cogo jumɛn tuguni k'o kelen ka ɲama cɛ k'an b'an sigi k'o ɲama ka tila ka bɔ est-ce que an ye cɛ ka ko dɔn a ye an m'a dɔn a ye dɛ o de kosɔn ne k'aw ma baara b'an bolo dɛ nin ye baaraba de ye bɛɛ ka baara bɛ yan bɛɛ muso ka baara bɛ yan cɛ ka baara bɛ yan denmisɛnnin ka baara bɛ yan munna an b'a fɔ a ye mɔgɔ ye ka ɲama bɔ yan an k'a dɛrɛ an k'an ka sariya tigɛ an yɛrɛ an k'a dɛrɛ a y'a bɔ kun min na a k'a fɔ parce que sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan u bɛna wuli de k'a fɔ k'u b'u kɔgɔ da n'a ka ɲama bɔ donc o ɲuman ye min ye denmisɛnninw an b'a sara aw de la aw denmisɛnninw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'an ma bɔ ka na an ka ɲamako kɛlɛ kɛ vraiment a bɛ k'an na nin yɔrɔ nin tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye kaburu dɔ la ni su nana mobili jɔyɔrɔ ani denmisɛnninw ka ballon-tan-yɔrɔ n'o bɔra la foyi t'a mɔgɔ mɔgɔ ye ɲama bɔ yan i mana min sɔrɔ i y'a ɲini voilà. Ma Traoré. Anula jama folikano k'a lase Lafiyabugukaw ma an bɛɛ ye communicatif mɔgɔ ye
yara bi an bɛ Ala fo k'Ala barikada nin don ɲumanba nin Ala sera k'a k'an ɲɛnɛ walayi an bɛ Ala fo k'a kira barikada ka Sedu Ɲantuma fo a ka baara ɲuman kɛlen na nin diyara musolakaw ye nin diyara bɛɛ de ye nin ye kɛnɛya de kofɔ nin bɛ sabati de kofɔ nin bɛ alihamudulilayi de kofɔ sigida la aw m'a ye an ka suw dalen don kaburudon na o kun tɔɔrɔlen don ɲani dan ni kasa juguba nin bolo Ala ka cɛ ni sara a wari bɔra yɔrɔ min na Ala kana ta yɔrɔ langolonya an kana ɲinɛ Batulu fɛnɛ kɔ dɛ ale de fɛnɛ y'a daminɛ yarabi ama ye dɔɔni cɛ a la an b'a la deli yarabi ama Ala ka ninnu bɛɛ sɔn k'u sɔnbaga kɛ Ala ye u ɲɛna an ma kana ni kasa jugu in bɔ an da la communiqué kɔnɔ yan Ala ka hɛrɛ s'u ma Ala k'u sɔn k'u sɔnbaga kɛ Ala ye ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ hakɛto b'a la a ka hakɛto awɔ Anula jama silamɛw ne tɔgɔ ye Ma Tarawele an bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la ɲama in cɛra a diyara n ye yɛrɛ de an bɛ autoguna fo ɲama in cɛli diyara n ye kasa min tun b'anw dala bi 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 in na tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulilayi yan kɔni an tɛ fɛ ɲama ka bɔ an na an b'a ɲini faamaw fɛ u ka cogo bɛɛ kɛ ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka ɲama cɛ ka ɲama kɛ yen nɔ ɲama kana k'anw dala tugun hali an ka dumuni anw tɛ se k'a kɛ kɛnɛ ma bilen n'i ko i bɛ dumuni kɛ ni limɔgɔ ma don i da kɔnɔ walayi fɛn wɛrɛ bɛ don i da kɔnɔ kuma foyi t'anw fɛ foli kɔ ɲama in ka yan kɛ ɲama bɔnyɔrɔ ye tugun tiɲɛ yɛrɛ la a man d'an ye a man d'an ye yɛrɛ de an tɛ fɛ ɲama ka bɔ yan ne bɛ min ɲini k'a fɔ dɔrɔn a banna o de don. Asi Toto Kulibali Toto Salam alaikum. Amale taganariya. Alaikum salam. Magre. Salam alaikum. An kɔni an b'a fɔ Ala ni ce n'i y'a ye ɲama in bɔra an da la bi an bɛ Ala de fo fɔlɔ. Awɔ n'i y'a ye an bɛ ɲama in bɔra an da la bi an bɛ Ala fo Ala de y'a to ni ɲama in daga bɔra an da la bi n'o bɔra an bɛ Toguna fo Sedu Ɲantuma ale de ye ni ɲama in daga taga bɔ an da la an b'a fɔ Ala ma ko Ala ni ce Sedu Ɲantuma ni ce an kɔni b'a ɲini an ka minisiriw fɛ u bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka bɔgɔ kɛ ka nin yɔrɔ in lafa an mago b'o de la ka yɔrɔ in lafa ɲama tɔ kasa ka bɔ an da la an b'o de ɲini Mali faamaw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ an ka foli se minisiri ma ɲama kɔni tɛ bɔ yan bilen an kalekan don ɲama tɛ bɔ nin terrain kan bilen o banna pewu ne bɛ kuma bila yan. Salam alaikum. An ka musokɔrɔba bɛ kuma. E tɔgɔ ni jamu? Asi Jara. Voilà. Na ne fɛ dɔɔni ne ba. Voilà. Voilà magre dɔɔni. Hey. Ata kɔfɛ dɔɔni. Wala jɔ. An balimaw aw ni wula. A anw nisɔndiyalenba de don bi communiqué kɔnɔna na ni ɲama in filɛ nin ye hali an tun tɛ goudron a dɔ ko goudron bɛ yan parce que an tun tɛ goudron ye ɲama donnen don ani goudron ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilayi rabil alamina anw ye goudron ye bi kasa tɛ anw dala bi anw kɔntanenba de don an bɛ faamaw fo minnu y'an dɛmɛ ka ɲama cɛ n'o ye groupe Toguna ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn Ala kana nin bɔ an kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ sisan hali bi Ala k'an bɛɛ kelen ma ni ɲama in b'i cɛlen filɛ nin ye nin ye bɛɛ kungo ye donc bɛɛ k'i jija an bɛɛ ka kɛ gardien an bɛɛ ka kɔlɔsili kɛ yan ni ɲama kana bɔ an dala tuguni an bɛ dugawu de kɛ denmisɛnnin minnu n'u y'a kɛ yarabi y'an ma Ala ka barika don u la u tɔɲɔgɔnw dɛsɛra yɔrɔ min na yarabi Ala k'u tɛmɛ o la nin fɔra don min na maa caman kun ma d'a la dɛ mais Ala y'a yira an na bi donc an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka barika don u la a diyara an ye a bonyana ma i to a tɔgɔ fɔ c'est bon an b'a tila Jinkaw sɔgɔlen don nin waati na Mali Actu la an filɛ nin ye Lafiyabugu kaburudonba la ne tɔgɔ Mamadu Kuyate ne bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna Lafiyabugu n'a fɔra ko ka ɲama in cɛ ɲama cɛra maa tɔ ye mun ye o y'a suivi de denmisɛnnin minnu bɛ nin sigida la
mɔgɔ si tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ k'a bɛna nin ko in bali u bolo i y'a faamu mɔgɔ si tɛ bɔ fan wɛrɛ k'a bɛna u bali u ka sigida jɛyako la n'o kɛra u b'an ye u ɲɛfɛ denmisɛnninw ye baara min kɛ pour que ɲama in kana bɔ yan tuguni comité de veille mun sigira mairie la n'o tɔgɔ ko comité de veille o tɛ comité de veille ye dɛ ninnu denmisɛnninw ani Bala de ye comité de veille ye ni mɔgɔ kan ka k'a président ye bi Bala de kan ka k'a président ye ladiri do hɔrɔn do mɔgɔ do mɔgɔ min kan ka bila u ɲɛ denmisɛnnin minnu tun bɛ réunion kɛ yan o denmisɛnninw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sisan kun b'a sɔrɔ ɲama bɛ ka bɔ maa denmisɛnninw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ u y'u a yira k'olu ye yan sigiden daw de ɲɔmirabugu ka tɛ se ka na kɛ sɛbɛnnikɔrɔ ka tɛ se ka na kɛ amdala ka tɛ se ka na kɛ lafiyabugu denmisɛnninw aw y'aw jɔ o place la wa a y'aw jɔ o place la fana aw b'aw place de la Cheikh Tisi se k'aw bɔ o place de la lafiyabugu ye quartier pilote de ye lafiyabugu n'anw ye ko o ko daminɛ o de bɛ laban wa quartier tɔ a quartier 8 bɛɛ b'a ɲama da aw de fɛ ɲamanbɔn ne b'a fɔ bi n'aw sɔnna a ka bɔ yan tuguni o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ o y'aw yɛrɛ ye ni cɛ o cɛ nana k'i bɛ ɲaman bɔn a y'a f'u ɲɛna an ye lettre dɔ ci président de la république ma a m'an jaabi n'a y'an jaabi tuma min na ni ko min kan ka k'o kɔnɔ o bɛ kɛ mais yirituru in tɛ dabila ala ka barika don muso o muso y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na ala ka barika don denmisɛnnin minnu filɛ nin ye n'u ye kɛlɛ in bolo ta su tile mɔgɔ ka kuma ma t'u ka bila mɔgɔ ka nɛnninka t'u ka bila mɔgɔ ka farafarali ma t'u ka bila donc an b'aw kɔ bi denmisɛnninw an b'aw kɔ aw de ye yan sini ɲɛsigi ye mɔgɔ tɛ mun ye yan sini ɲɛsigi ye n'aw denmisɛnninw tɛ aw sini ɲɛsigi ninnu an ɲɛ b'aw la an bɔtɔ don a la muso o muso o de bɛ ka baara in kɛ ka na anw dɛmɛ an ka baara in na aw bɛ fɔ aw ka waleɲuman dɔn aw merci merci beaucoup voilà ni laban ye quoi ok voilà ni laban ye salamu alaikum jama ka bɔ ka lafiyabugu bɛɛ lajɛlen fo ka ta kare kun fo kare kun ka bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo bi y'an nisɔndiya ko de ni ɲama in bɛ yan bi a bɛ san caman bɔ dɛ u y'a fɔ cogo cogo tan de don kelen ma jɛ n'i y'a sen bɔ ɲama bɛ caya yan fo tumu bɛ taa don an ka sow kɔnɔ yan o ma dogo mɔgɔ si la yan mais an bɛ denmisɛnninw fo n famisa dɔnnibaa ta ɲubaga ɲuman de b'i la n'i y'a ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'an dɛmɛ o b'a sɔrɔ an denw yɛrɛ de y'u kagala don fɔlɔ Musa ni Bala ka groupe sigi ni nɔla bɛɛ lajɛlen bɛ ni information mɛ groupe kan mais denmisɛnninw ka bɔ ka aw fo k'aw barikada n'i y'an selen nin yɔrɔ la bi wallahi dɛmɛbaga ɲumanw de don ɲɛmɔgɔ cɛ kumaba min ye nin baara in kɛ ka bɔ k'a fo k'a barikada n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ yarabi yama ala ka président yɛrɛ ɲɛsin an ka nin yɔrɔ in ma yan an fa n'an baw n'an somɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kaburudon in na bɛɛ lajɛlen kan ka nin kaburudon in soutenir mɔgɔ man ka soutenir ni ɲama ye o de ala sago o sago Turusina Bala n'i y'an wele dɔrɔn an b'i jaabi ala ye min don o wasalen don o de y'an da ka ye awɔ a banna le représentant de la jeunesse denmisɛnninw ka représentant awɔ le représentant de la jeunesse denmisɛnninw ka représentant an sara nin ko in na yan voilà i b'i tɔgɔ fɔ i b'i présenter quoi i b'i tɔgɔ fɔ k'i ka poste fɔ salamu aleykum silamɛ jama waaleykum salam ne tɔgɔ Musa Jakite ka bɔ Lafiyabugu cimetière yɔrɔ la an bɔra bi wula in na an bɔra foli kuma la n'a ye foli bɛ lase jɔn ma fɔlɔ an b'o lase Toguna ma Toguna ye fɛn ta ka bɔ an dala yan nɔ mun tɔgɔ ko ɲama ɲama yɛrɛ tɔgɔ ko ɲama n'i ma ɲama a tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye ni Toguna y'o dɔn ni Toguna yɛrɛ y'a dɔn ko ɲama tɛ foyi ye ɲama kɔ ka na ɲama ka bɔ an da la bon an jeunesse wulila k'an fara ɲɔgɔn kan ni k'a yira tuguni ɲama a tɛ bɔ an da la yan tuguni mouvement a tɛ bɔn an y'o de sigi sisan fɔlɔ kun ye ɲama cɛliko ye ala y'o se kɛ Toguna ye Toguna y'o bɔ an da la an b'a fo ka waleɲuman dɔw la bon sisan an fana bɛna an se yira ko ɲama tɛ bɔ an fɛ yan n'an ye mun ni ɲama ye yan ni mun bɔr'o la État yɛrɛ b'o lakale o de tun b'an fɛ Voilà. Donc an bɛ foli lase Mali Actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na nin ye an ye Lafiyabugu
Lafiabugu Ɲamantonba ni maa caman kun ye a tɔgɔ mɛn ko Kilimanjaro an ɲɛ bɛ kɛnɛjɛba in na nin kɛnɛjɛba in de kun ye Lafiabugu Ɲamantonba ye mais u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la Ala ni Toguna ka wulikajɔ sababu la ɲama min ni a kun kɛlen b'a fɔ ko n'i ye sangaso caman jɔ ɲɔgɔn sanfɛ bi Toguna sababu la o ɲama o cɛra ka bɔ yen nɔ musokɔrɔba yɛrɛ y'a fɔ ko olu b'u to sigilen u fɛ yen nɔ sisan ka gidɔrɔn ye u ɲɛ la u ye san caman kɛ u ɲɛ kun tɛ se ka da ni gidɔrɔn in kan nka bi Toguna sababu la ɲama in a cɛra f'u b'u to sigilen u fɛ yen nɔ ka gidɔrɔn ye ɲama in a cɛra a kɛra sababu ye ka kasa caman bɔ olu da la dɔw ka seereya la a y'a yira k'a fɔ ko hali n'olu bɛ dumuni na i b'a ye k'a fɔ ko n'i ma limɔgɔ kunu i bɛ fɛn yɛrɛ kunu o bɛɛ ye ɲama kɔlɔlɔ ye cɛkɔrɔba dɔ fana ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko ɲama olu bɛ don min na i ko bi mɔgɔ t'u la min banalen tɛ k'i mana taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la sisan ka sɛgɛsɛgɛli gan kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ni bana bɛ ɲɔgɔn na donc bi an bɛ se k'a fɔ ko Toguna u y'a fɔ cogo min na o kɛra sababu ye ka mɔniba ka bɔ u sen na nin ɲamanko in sababu la laɲini ye min ye o de ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ in a filɛ dugu cɛmancɛ de la a bɛ dugu cɛmancɛ la kaburudon fana o bɛ a kɛrɛfɛ la kaburudon sira dɔrɔn de b'a ni kaburudon cɛ donc k'a yira k'a fɔ ko ɲama in filɛ position min na ɲama in man kan tɛ ka caya tuguni a man kan tɛ ka bonya jango ka caya tuguni o hukumu de kɔnɔna la ninnu ye initiative ta ka na ni yiriw ye ka na yiriw caman turu ka a laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ notamment le président de la transition le colonel Assimi Goïta ko k'a laɲini a fɛ a ka décision ta ka yan bɔ ɲama kana kɛ ɲama bɔyɔrɔ ye tuguni yan a ka se ka yɛlɛma ka kɛ denmisɛnninw ka balɔntanyɔrɔ ye a ka se ka yɛlɛma ka kɛ espace vert ye a ka se ka yɛlɛma ka kɛ parking ye walasa maa minnu bɛna suturali la kaburudon na parce que tuma dɔ la ni suturali bɛ kɛ mobili jɔyɔrɔ ko o ye problème ye an yɛrɛ b'a remarquer tuma caman ni suturali bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko la circulation cette route que vous voyez est impraticable parce que mobiliw bɛ jɔ siraw bɛ barrer donc ni yan kɛra parking ye k'a fara kaburudon kan kaburudon min ni o filɛ ɲamabɔyɔrɔ kɛrɛfɛla la donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ mobili jɔyɔrɔ ko a bɛ a nɔgɔya kosɛbɛ fɛnɛ donc o laɲini o kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sifinnakaw ka kuma la olu kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko k'olu to yan nɔ olu tɛna jɛn n'a ye ɲama fosi a ka bɔn olu ka sigida la tuguni parce que ɲama in a kɔlɔlɔ fanga ka bon kojugu san 10 ani kɔ u ye min ye a gɛlɛya la a tɛ tile 3 kan an ye dɔ ka seereya ta yan nɔ o yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko du dɔw bɛ yan nɔ adamaden dɔw ye wari bɔ u kun ka so k'a jɔ k'a ɲa ka yɛlɛma a kɔnɔna la nka ɲama sababu la u tilala ka bɔ o so kɔnɔ ka taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ la parce que kasa min bɛ ɲama nɔfɛ banakisɛ min bɛ a nɔfɛ tɔɔrɔ ni kɔlɔlɔ min b'a nɔfɛ olu yɛlɛmana ka taa yɔrɔ wɛrɛw la donc hakilila jiginna halisa nin ye an ye Lafiabugu Ɲamanton na donc yɔrɔ min don kɛnɛjɛ belebeleba don nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen ɲama kun kɛlen ka yan labɔ kosɛbɛ k'a labɔ kosɛbɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko n'i ye sangaso caman k'o jɔ ɲɔgɔn sanfɛ ɲama in kundama kun bɛ o de la donc a kundama ka jan kosɛbɛ voilà hali ɲɛ bɛ nin na yɔrɔ bɛɛ kun ye ɲama de ye mɔgɔ yɛrɛ kun tɛ se ka se yan yɔrɔ la tellement que étage kun don ala ni ɲama sababu la koko filɛ kun jɔra ka ɲamanton in na ko de ɲama bonyara ka bonya ka bonya ka girinya fo k'a koko ninnu k'a bɛɛ lajɛlen na bin yan yɔrɔ bɛɛ kun ye koko de ye nka ɲama in fanga a y'a bɛɛ la bin ka bɔ yen nɔ voilà Lafiabugukaw kɔni bɔra kosɛbɛ bi k'u ka nisɔndiya yira ɲama min ni Toguna y'a daga ta ka b'u da la k'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko duwawu caman kɛra ka ɲɛsin Toguna yɛrɛ ma a ye nin baara min kɛ ka ɲɛsin olu ma ka degun ta ka b'u da la u ye duwawu ni folikan caman sama k'a lase a ma kosɛbɛ. Voilà comme a yɛrɛ bɛ se ka a lakɔlɔsi cogo min na yirituru yɛrɛ baaraw daminɛra ka ban denmisɛnninw fɛ yirituru daminɛra ka ban yirituru daminɛra voilà Lafiabugukaw nisɔndiyalen don kosɛbɛ